o kɔfɛ kuma min na seginna ka bɔ o ziyara la segintɔ a ye ba barikama in su don o y'a sɔrɔ ba in a bɛ npogotigiya 12 la a si ma tɛmɛ san 25 ɲɔgɔnna kan. o kɔfɛ lamɔ o laseginna ka taa alakira a mɔkɛ ma n'o ye Abdulmutalib. kuma min na ni lamɔ tora ale ka bolo kan a ye hinɛ ani makari caman ta ka ɲɛsin alakira ma fo a tun bɛ alakira wele de ka fɔ a den. nka kuma min na kira si n'a sera san 8 ani kalo 7 ani kalo 2 ɲɔgɔn na ani tile 10 alakira sallallahu alayhi wa sallam a mɔkɛ fɛnɛ ye diɲɛ to. o kuma yani mɔkɛ ka fatu ale ye lamɔ sɛmɛ a denkɛ dɔ la n'o ye Abu Talibi ye n'o ye alakira yɛrɛ fa balimakɛ fa kelen ba kelen. o kuma o ye alakira lamɔ daminɛ kabini alakira san 8 ani kalo 2 ani tile 10 fo ka taa alakira se san 12 ale ye taama dɔ kɛ ni alakira ye ka taa Shami jamana kan jako sira fɛ. o y'a sɔrɔ alakira bɛ san 12 ani kalo 2 ani tile 10 ɲɔgɔn na. o kuma min bɔra o taama kɔnɔna na an datura o la walan tɛmɛnenw na. kuma min na alakira n'a si sera san 15 kɛlɛ dɔ tɛmɛna Quraishu ani Ailan olu ni ɲɔgɔn cɛ. o kuma alakira de tun bɛ o kalabiyɛnw nun bɔ ka di a binakɛw ma. o kuma o kɛlɛ in fɛnɛ kɛra cogo min an da tɛmɛna o kan. kuma min na kɛra ba in n'a sera san 20 ani Abubakar ye taama dɔ kɛ ka bɔ Maka ka taa Shami jako sira fɛ. o y'a sɔrɔ Abubakar bɛ san 18. o kuma o fɛnɛ kɛnɛ in kan min kɛra an da sera o ma. o kuma o kɛnɛ in de kan Abubakar radiyallahu anhu a limaniɲara alakira ka nabiyuma la sallallahu alayhi wa sallam. o y'a sɔrɔ nabiyumaya tɔ ye san 20 ye. o de la Abubakar ani danfɛn tɛ se ka suma nin diinɛ in kɔnɔna na. o kuma an bɛ Allahu taala deli ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma. an ka walan tɛmɛnen an jɔra alakira a san 20. o la ni Allahu taala ka jɛn an bɛna wuli alakira a san 25 mun de kɛra o fɛnɛ na. sabula an y'a yira k'a fɔ an bɛ tɛmɛ ni alakira ka baaraw ye a siw fɛ dɔɔni dɔɔni fo ka taa waati yira an na waati min ni Allahu taala y'o latigɛ an ye. inshallah. o la o ciden belebele in sallallahu alayhi wa sallam Sheikhu Fazazi b'a fɔ an ɲɛna ka kumakan dɔ la a ko Muhammadun al-ahda maqalatan wa hujja. a ko Muhammadu de kanda tɛmɛnen do kumakan ani daluya la ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan. i k'a dɔn ale Muhammadu ale de kanda bangelikɛba ye maaw ye maa minnu b'a fɛ ka sira jɛlen minɛ n'o ye silamɛya diinɛ ye. wa asdaqu man yamshi ala al-ardi lahaja. wa maa ma deli ka taama dugumakolo kɔ kan min tiɲɛtigiyalen do kumakan na ka tɛmɛ Muhammadu kan. bihi khutima silku nabiyina bahaja. i k'a dɔn nabiyumanw tonjuru o dafara ni alakira de sallallahu alayhi wa sallam jolimandiya la. lahul qurubu. i k'a dɔn masurunya kɔni bɛ alakira a dabama la min dunil wara ka sɔrɔ a ma kɛ ni danfɛntɔw ye. walahul hubbu. wa i k'a dɔn kanu dɔ bɛ alakira n'a dabama cɛ danfɛn foyi ma o kanu in sɔrɔ. o la n'a ye anwarul muhammadiya lajɛ ale b'a yira an na k'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam kuma min na a si sera san 25. o kuma ko wɛrɛ kɛra o la n'o ye alakira a ye taama dɔ kɛ ka taa jako la an ba Khadija ale ka nafolo la. nka alakira ani Khadija ka denmisɛn dɔ de taara ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ o ma Maysara. o kuma o Khadija ale de fa ye Khuwailidu ye min ye Asadu den. o kuma Khadija y'a ka denmisɛnnin bila n'o ye Maysara ye ani alakira ka taama kɛ ɲɔgɔn fɛ jako sira fɛ ale yɛrɛ Khadija tu ka nafolo la. kuma min na n'u sera Basura n'o ye Iraki ye o sugu la ka bɛn seliba kalo tile 14 don ma. alakira sallallahu alayhi wa sallam a jiginna jirisun dɔ kɔrɔ. o y'a sɔrɔ yahudiya mori dɔ bɛ a bɛ fɔ a ma Nustur. o yahudiya mori in ye alakira sigilen o jirisun in kɔrɔ. a y'a kali ala la ko maa si ma sigi nin jirisun in kɔrɔ Isa kɔfɛ fo n'a kɛra nabi ɲuman ye. o kuma ale ko wa siga t'a la nin cɛ min filɛ nin jirisun in kɔrɔ nin de ye nin manto in nabi ɲuman ye. o y'a sɔrɔ yan'o ka kɛ Maysara kun bɛ to ka yeli kɛ
alakira la sallallahu alayhi wa sallam tile bilen kɔrɔ i b'a sɔrɔ kabasen bɛ ka yaala alakira nɔfɛ ka alakira sumadon ka sɔrɔ a ma kɛ ni cɛtɔw ye nin y'a sɔrɔ alakira si bɛ san 25 o de la busuri b'a fɔ an ɲɛna hamziya kɔnɔna na a ko wa ataha i k'a dɔn Maysaratu nana an ba Khadija ma a ye mun fɔ a ye annal ghamama a ko Khadija to an ka taama sira fɛ dɛ ne Maysaratu kun bɛ to k'a ye kabasen bɛ ka taama wa sarha jirisunw fɛnɛ olu bɛ te k'u jɛkɛ kuma min ni alakira sera o ma adhallatuhu minhuma afiya'u ko ninnu fila kun bɛ to k'u suma di alakira ma n'a bɛ ka taama ni tile farinyana kabasen bɛ na jɔ a kunna n'a surunyana jiri min na tile ka farin jiri in b'a suli ni k'a jɛkɛ k'a suma da alakira kan o kuma min na ni Maysara ye lakale Khadija ye wara'atuhu Khadija yɛrɛ nana jateminɛ kɛ hakili jateminɛ na dusukun jateminɛ na faamuya jateminɛ na a nana yeli kɛ alakira la toka alakira a bɛ siran ala ɲɛ o ye ala ɲɛ siran ye kɛnfɛnsen dan ye wa zuhuda alakira a kelen do k'a ko do diɲɛ na ni k'a ɲɛsin lahara ma wal haya'u alakira bɛ maloya o ye maloya dan ye fihi sajiya ko ninnu kun ye tabi a belebelew ye min bɛ alakira la kuma min an ba Khadija ye nin jogo ba ninnu ye nin cɛba in na fada'atuhu ila zawaji o kuma ye alakira wele ka taa a yɛrɛ kun furuli ma wa ma ahsanu ma a ko fɛn ba kɔni ye ɲɛli kɛ yablugul munal azkiya'u min bɛ hakili dumanw se u ka nata dan ma o kuma nin jako in kɔfɛ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye Khadijatu furu ni kalo 2 ani tile 25 jako in kɔfɛ o y'a sɔrɔ an ba Khadija a si bɛ san 40 alakira si bɛ san 25 nga an ba Khadija ale de y'a yɛrɛ kun di alakira ma o kuma alakira ye koɲɛ in fɔ a binakɛw ye u bɔra nin don Hamza bɛ u cɛla u nana don an ba Khadija fa kan n'o ye Khuwailid bun Asad o kuma u ye Khadijatu ɲini alakira ye alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye Khadijatu furu nin jako in kɔfɛ ni kalo 2 ani tile 25 o de la Sheikh Fazazi ko arafna bihi anna abidu mashi'atin anw y'a dɔn ni Muhamadu sababu de ye k'a fɔ a ye ala de ja anw kɛra Muhamadu ka jɔnw ye a ye ala ja anw kɛra adamadenw ye n'a kun ye ala ja a bɛ se k'an kɛ baganw ye a bɛ se k'an kɛ saga ye a bɛ se k'an kɛ misi ye nka a ye Allahu taala ja an kɛra adamadenw ye ni ka tila ka an kɛ Muhamadu mantonw ye atharna bihi lil ghaibi kulla khabi'a ko dogolen fɛn o fɛn n'o de kun bɛ manton tɛmɛnenw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ko anw yengera o ko dogolen bɛɛ lajɛlen kan ni Muhamadu sababu ye munihina bihil arbaha ghayra nasi'a i k'a dɔn anw sɔnna ni Muhamadu sababu ye tɔnɔ caman na tɔnɔ min yɛrɛ ala ma yakaruya ka lahara kɔnɔ koyi an y'a tɔnɔ duni daminɛ diɲɛ kɔnɔ ya hatatna bihi a'ba'a kulli khati'a an ga fili jurumu doni giri nunu i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen tushera ni Muhamadu sababu de wa man qaddama al mahbuba a ko ni maa min ye i kanu ɲɔgɔn bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ ay kana bin nujihi siga t'a la e bɛ danganiya sɔrɔ k'a fɔ e bɛ ɲinyɔrɔ sɔrɔ o ko in na o kuma an ba Khadija a ye kanu ɲɔgɔn bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ n'o ye Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o kuma o ciden belebele in ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan rasulullah ale ciden ba in ale de ye wajuli kɛ ni ka ladili kɛ ni bamusow ye k'a fɔ an ka bamusow an k'u minɛ ni hɛrɛ minɛli ye o kɔfɛ an ka hakili to bamusow la alakira ye mun fɔ an ye sallallahu alayhi wa sallam ako inna allaha haruma alaykum uquqal ummahat Allahu taala y'a kɛ haramu ye aw danfɛn kelen kelen bɛɛ kan aw kana kɛ dangadenw ye a bangebaa musomanw na wa wa'adil banati Allahu taala y'a haramuya aw kan aw kana denmusow ɲɛnɛma su don maloya ni fantanya ɲɛsiranya kama wa man i hati Allahu taala y'a bali aw ma aw kana fɔ a ye na ni aw ta ye a ye na n'a ye an ka ala dɛmɛ nka e yɛrɛ tɛ dɔrɔmɛ di ka ala dɛmɛ alakira Allahu taala alakira
an bali o la o kɔfɛ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko a kɔnɔ aw ye ɲ'a mɛn u y'a fɔ laseli tɛ kuma min na k'an k'an yɔrɔma janya ka bɔ ninnu na o kɔfɛ k'an kana nafolo tiɲɛ wa an ka ɲiningali lankolonw dabila minnu bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ don mantonw ni ɲɔgɔn cɛ e k'a dɔn nin ye ladabu belebele jumɛn de ye tan yabna abdullah ya abdullahi denkɛ nin ye juguw la belebele de ye e adamadenyaw la karamɔgɔ la belebele la n'o ye muhamadu sallallahu alayhi wa sallam togo jumɛn khadijatu tɛ e bila kanuɲɔgɔn bɛɛ ɲɛfɛ siga t'a la wajibi do khadija a ka e muhamadu kanu bila kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ mun kama sabula allahu taala ye an fa adama dantogo di e muhamadu ma ni ka sisa ka dɔnni di e muhamadu ma ni ka nuhu ka cɛfarinya di e muhamadu ma ni ka ibrahima ka ala teriya di e muhamadu ma ka ismaila ka nɛnkun di e muhamadu ma ka ishaqa ka jɛn di e muhamadu ma ka sɔlihu ka nɛnkun faranfasiya di e muhamadu ma ka lutu ka kodɔn di e muhamadu ma yakuba ka nisɔndiya ni yusufu yeli ni k'o di e muhamadu ma ka musa ka kɛlɛcɛ gɛlɛya di e muhamadu ma ka ayuba ka sabali di e muhamadu ma yunusa ka alabato k'o di e muhamadu ma yushaw ka jihadu k'o di e muhamadu ma dawuda ka tanga k'o di e muhamadu ma daniyali ka kanu k'o di e muhamadu ma iliyasa ka bonya k'o di e muhamadu ma yahya ka tanga k'o di e muhamadu ma isa ye diɲɛ toli min kɛ ni k'a ɲɛsin lahara ma ni k'o di e muhamadu ma ka sɔrɔ ka e muhamadu ta ka e su nabi ɲumanw jogo dana ka bɔ koɲɛ min na ni ka sɔrɔ o koɲɛ yɛrɛ fana bɔra e muhamadu de la sallallahu alayhi wa sallam ya qaida almuslimin al'azam a silamɛw dajuru samabaw la belebele i k'a dɔn e de bɛ ka ladili kɛ ni musow ka hakɛ ye k'a kɛra haramu ye aw kan aw kana kɛ dangaden ye aw bangebaa musomanw na aw kana a denmusow ɲɛnamaw su don aw kana fɔ maaw ma a ye nana aw ta ye a yɛrɛ ta tɛ sɔrɔ n y'a mɛn u y'a fɔ laseli tɛ kuma min na hɛrɛ tɛ kuma minnu na k'an ka nin dabila an ka ɲiningali lankolonw dabila minnu bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ wuli mantonw ni ɲɔgɔn cɛ an ka nafolo tanga an kana nafolo tiɲɛ sabula nafolo ye danaya de ye o kuma nin ye jogobaw de ye minnu bɛ alakira la sallallahu alayhi wa sallam limadha la tuqaddimuhu khadija mun de kama khadija tu tɛ alakira bila ɲɛfɛ ala kulli mahabubin kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ mun de la khadija tu t'o kɛ ya habiballah ya allahu taala kanuya كيف ترقى رقيك الأنبياء يسمى أن مطولتها السماء تكو جمع تدون جورو بسكة تمه e muhammadu jɔyɔrɔ sanfɛ i k'a dɔn e de ye sankaba ye kɔrɔta la sankaba tɛ sankaba min sanfɛ innama mathalu sifatika linnasi i k'a dɔn cidenw ye e muhammadu mankutuw de misaliya di adamadenw ma kɛma mathala nujum alma'u i komi ji bɛ dolow misaliya di cogo min n'i y'i kun biri ka ji lajɛ i bɛ dolo y'a kɔnɔ nka tiɲɛ yɛrɛ la dolo tɛ ji in duguma a bɛ sanfɛ o kuma cidenw ye e misaliya di ten de anta misbahu kulli fadlin fasamantiya bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan fitinɛ yelen kelen min b'a la o ye e muhamadu de fama tasduru illa an daw'ikal adwa'u nɔrɔ tɛ bɔ foyi la yelen tɛ bɔ foyi la fo a k'a sɔrɔ o bɔra e muhamadu ka nɔrɔ n'i ka yelen de la o kuma mun de la khadijatu tɛ e muhamadu bila kanu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ ni ka sɔrɔ allahu taala de e muhamadu kanuba ye o muhamadu in de bɛ tila k'a fɔ i k'a dɔn ala dɔn o ye ne muhamadu ka nafolo kun ye hakili ɲuman o ye ne muhamadu ka diinɛ laseli ye ala kanu o ye ne muhamadu ka sipasuma ye ala nɛgɛminɛ o ye ne muhamadu ka yɛlɛngafɛn ye ala kosuma o ye ne muhamadu ɲɛnafinbɔbaa ye danganiya ala danganiya o ye ne muhamadu ka damandiŋɛ ye ka fujunu diɲɛ kɔrɔ o ye ne muhamadu jɛɲɔgɔn ye dɔnni hakika o ye ne muhamadu ka kɛlɛmina ye sabali o ye ne muhamadu ka birifini ye diɲɛ o ye ne muhamadu ka ganima ye k'an mako jɔ alahu taala la ka danfɛn bɛɛ ka dɛmɛ to ye o ye ne muhamadu wasofɛn ye wa ka ɲɛsin lahara ma ni ka diɲɛ to ye o ye ne muhamadu ka metiye ye danganiya o ye ne muhamadu ka fanga ye tiɲɛ fɔ o ye ne muhamadu soronalidonba ye i k'a dɔn alabato o ye ne muhamadu danbe ye jihadu o ye ne muhamadu joko ye wa i k'a dɔn ne muhamadu ɲɛnafilɛli sewa kɛra seli de la o kuma togo jumɛn khadijatu tɛ nin cɛba in bila
cɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ togo jumɛn Khadijatu tɛ cɛ ba in kanu ka tɛmɛ kanufɛn bɛɛ lajɛlen kan nin ka sɔrɔ Muhamadu de dabama y'i wele a ko Muhamadu i bɛrɛ bɛrɛ i bisimila nin ka tila k'i wele ka i gɛrɛ a yɛrɛkun na ka i sɔn fɛn na min ma kɛ danfɛn foyi ye kayfa la tuqaddimuhu Khadija mun de la Khadija tɛ nin cɛ ba in bila kanu ɲɔgɔn bɛɛ ɲɛfɛ nin ka sɔrɔ Muhamadu ale de ye tiɲɛ ye wa anta ishraqul huda kanda o fitna yelen bɛ bɔ Muhamadu de la walakal kitabu gafa dɔ bɛ Muhamadu bolo n'o ye kuranɛ ye al-khalidu safahati min ni a kɔnɔ sɛbɛnfuraw kɔnɔ kuma dumelen do fo ka taa se diɲɛ wuli ma o tɛ touché al-haqqu anta ni bɛ tiɲɛ ɲini tiɲɛ ye Muhamadu de ye man yaqsidi dunya bi ghayrika ma o ma ni e diɲɛ kɛrɛnkɛrɛn ni ka diɲɛ ɲini ni ka Muhamadu sen bɔ o la yalqahatiha diɲɛ bɛ kunbɛ ɲɔgɔnya ni yaada de ye wal ahwali diɲɛ bɛ kunbɛ ɲɔgɔnya ni jawuli cɛjuguw de ye wa zulumati ani filibantiya dibiw ni ye diɲɛ sɔrɔ ka sɔrɔ Muhamadu t'a la foyi t'a kɔfɛ ni yaada ni jawuli ni filibantiya dibi tɛ o kuma an bɛ Alahu taala deli ala ka an sɔn ni Muhamadu hɔrɔma ye o kuma an lamɛnli jamakulu an bɛɛ lajɛlen welelen do bi kana furusiri kɛnɛ dɔ kan o ye jɔn ka furusiri ye tiɲɛtigi ka furusiri min ye danayamɔgɔ ye a bɛna muso jumɛn furusiri muso min y'a yɛrɛ minɛ n'a tɛ jɛnɛya tɔ dɔn kɛ fɛn ye ni musow la sanuman don yala tiɲɛtigi danayamɔgɔ bɛ yen min ma kɛ ni Muhamadu ye wa est-ce que muso bɛ yen min ka sanu a yɛrɛ kun na a ka sanu a bɔkolo la a b'a yɛrɛ minɛ a tɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye min ma kɛ ni Khadijatu ye wa o kuma an bɛ nin cɛba in ani nin musoba in ka furusiri kɛnɛ kan ya an lamɛnli jamakulu bi ye Muhamadu ka don ye ani Khadija furusiriw la belebele diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye min dɔn furukɛw la belebele ale de bɛna furumusow la belebele ta nin furusiri in kɛnɛ kan dunungosi kun tɛ yen dɔnkɛla kun tɛ yen nka yan'an ka taa Khadijatu ka so an ka jɛ an ka taa an dusukun kanuba ni Khadija dusukun kanuba ka so n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ka kɔn furusiri ɲɛ ni sanga ye a sigilen bɛ Abu Talibi ka so kɔnɔ. Abu Talib a nana a sigi a balimakɛ den kɛrɛfɛ n'o ye Muhammadu ye. A ko a balimakɛ den ma a ko yan balimakɛ den e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ne Abu Talibi si janfara wa n ka nafolo ka dɔgɔ nafolo bɛrɛ tɛ n bolo i yɛrɛ ɲɛ b'a la kɔlɛ fɛnɛ ka ca o kuma waati ye ne Abu Talibi kin n'a ɲin ye o kuma ne b'a jigiya i ka wuli i ka taa Khadijatu yɔrɔ walisa i ka baara kɛ a ka nafolo la an k'an yɛrɛkun dɛmɛ ni o ye kanda cɛriban funiseriya baji a ka jaabi kɛra mun ye ni k'o lasegin a binakɛ ma n'o ye Abu Talibi ye Alakira ko ya ya ne binakɛ ne tɛna se ka taa Khadija yɔrɔ a dɔw la Khadija yɛrɛ bɛ ci bila ka na ne Muhamadu ma sabula nafolo mako bɛ danayamɔgɔ de la nafolo mako bɛ dɔnnikɛla de la nka n'i ye dɔnnikɛla kɛlen ye k'a ka gafa meleke ka taa nafolotigi ka da la barika t'a ka dɔnni na n'i ye danayamɔgɔ ye boliboli ni cococo la nafolotigi nɔfɛ ayi danaya in de birilen don sanfɛ nka danayamɔgɔ tɛ nafolotigi bɛ danayamɔgɔ wɔgɔ bɛ k'a bɔ wo kɔnɔ walisa a ka baara kɛ a ye o kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam ay Abu Talibi jaabi na
nga lameli jamakulu ni alakira kun willa kata Khadija fe mba fe anga barake nafolo ina nyogon fe ikanta barala o kunteke joko ye ambe mi jalaki si alakirama sabula enine wati be ambe ka demandu do yorola kuma dola fodo banga demandu meleke ka bla pupelu kono na nyan kodo ko karsan ne ke bora nga eska me jalaki ola ni alakira kuntara Khadija yoro mba fe anga barake nyogon fe ikan nafolo ikan sara o kunte lebuye mimbe takashi alakirama nga alakirama yeren ni dege abadan akan nafolo tiku ka bunda konkon ukan nafolo nofe sabula ale tidem bayinde yafo akan nabiyuman dilen kofe ama ومن قعد إلى غني لينال من ماله فقد ذهب ثلث دينه مامي نتري سجي بانا دو دالا ولسا إكا كبانا وكان نفلولا نمبراني يروكو ني كالونتيكا ني منافقيا كان كيكا دو كيكا دين كلان سبانا فلاتارا والعياذ بالله وكما أنا كودونا وكو لا تخضعن لمخلوق على طمع إكاني يدكم ماجيكين دانفن دوي نفلو كون نتاكما فإن ذلك نقص منك في الدين إكادو نوكر أبيك الدين دين نكشي إبولو منا لن يقدر العبد أن يؤتيك خردلا جون تسكا جاي كسن يغنى ديما نوي مسقال ذراتي إلا بإذن الذي سواك من تيني فناكرا مساكا جندي مسامي إني على دانينك بوبوكولا فلا تصاحب غنيا إكنا بانا جنيغنيا تستعز به والسا إكا إيرك فني نينغا بونيا سورو أكن نفولو لا يروكو ني نمبرا ني كالون تيغو أن النافكية سببولا وكن أفيفا كيكي يركو مني ibe fitini min soro iki wasadu ola ika yuruku ni nambara ni kalontika ni munafaki ya dabla nafolotigu nyakun klinala wa azim hurmata dini iki ka dine horoma bunya ika dine horoma siki sabula ne ekra yuruku kele kalontikela nambara to munafaki setigi siksenkoro ika do o setigi ne be kuma ka lera ma fam ya islamen nunka kulaw misrite fo uko ngani nambara kera usembala ni kalontikera usembala munafakiya usembala wa fukata se halube Qur'ane ere chonko Qur'ane kalan keme fulani keme sababu nofe okuma wastarzuqillah kiki garjige nyine Allah ta'ala bolo mimma fi khazaini fa min bi Allah ta'ala ka damandinga kono fa inna rizqaka ikado e garjige de bainal kafi wan nun ni Allah ta'ala ko kun garjige dikar sama o basro garjige nanaka ba okuma yire wasadu Allah ta'ala la ika setu tatwi wastaghni billah kika karika Allah ta'ala mene ningi ka ko bela jelen seme o masabaina an dunyal muluki ika jiya masakew na setigu labanunu ikutwe minu ya dalendo nuka sirate ala kola uka sirate ala kara kola okuma kiki ka ala mene ka o setigi langolun twe kema staghna al muluku ikomi o masakenu nu fene karilendo tukomi bidunyahum nuka jiyaye olu yuka jiyaye mine utike flala ninku makobo Allah ta'ala la ku makobo alakrala ku makobo laharala okuma ni setigi siraka kari alako kale makote alala makote alakrala islame kanga ira kun noro o setigi na tukunwa okuma alakra sallallahu alayhi wa sallam amaso abadan ka amba Khadija ka bonda konkon munkama Khadija kan nafolotigi ya kama sabula alakra ba don maoma ni bunya nyini fendo de bolo minti Allah ta'ala ko alabe ka jashilenya ke ire kun teke kono inye kun klinala ni mami seme ire haklila ka fo mashi hakliman fone kele ki ka do ma fililente ka teme eka ni mami isinsin ningi seme ikan nafolola ka fo ke kan nafolo de ko be eka nafolo de be bunya ni korotani kakaramad ema ke ebeke maninde ye haklima ubolo ni mami yiseme ika fangala kafo eka fanga de kelendo ka esigi jama kuna kikado ebe jashi sabula ni jama te itseka ke famae ni mami yiseme adama deuna shu anikle edebe maudala nasungo ja ninkenye kikado innike bebo ngani mami yisinzi ningi seme alala kika ko bedi alama ete fili ite dokoya ite jashi ite nikibo
sabula maoma ni bonya yini fendo fe femi be fatu sigata la dondo eka bonya yere be na fatu okuma alakira sallallahu alayhi wa sallam akelen ka fo Abu Talibi ako yambe na ke adawla Khadija yere be na chidin blakana ne yoro ni make fona kera senga fitini Khadija ka chiden krenkrene nana abeka danfen kuntigi nyini abeka chiye masa kanuba nyini ko Khadija ba fe ani Muhammadu ka audience ke nga nyogonyi kunye munye ko walisa o kaseka bara nyogonya sama uni nyogonche walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin sikatala bunya be Allah taala de tay ani alaka chiba ani limanya jon Khadija ako alakrama ako yabna ya ne binake di ikadon ebe minka kabini chiyetikiyala ani danayala ani ladiriyala ikado osiranema wanere yo donkoi ngane Khadija ba fe ikabara kenga nafulola okuma Khadija alekun kera kabini jahiliya wati ate goroko barake ni fon gorokoi akan nafulo te du odafe wa ayre fene te du odafe nga kokon ala kira ka furu nya Khadija la Khadija kun furu lendo furu yoro flala Khadija a furu la ka kon ala kira nya chefla fe o chen folo o Hindu bun Zurara Tamimi Khadija kun furu lendo nimma Khadija e den fula soroni den fula e Hindu ye den fula na hala okuma Khadija e nin denke fula soro Hindu bun Zurara tai o kofe Hindu bun Zurara fatule Khadija chedo ya furu abe foma Atiq bun Aiz al-Makhzumi Khadija e denkelin soro oye abe fo den fenema ko Hind kuma mena nini cheflain fatura okuma Khadija ay alakira nyini ayeda kunye okuma Khadija ere jonye joro jumeme Khadija la korotala joro jumeme Khadija la kuntigiyala nyoro jumeme Khadija bolo bunya ani korotala ikado ni sanga ina chama Khadija ka da kongo walsa Khadija tukaseka ke ofurumusoy nga Khadija tu yaka datuku unye munkama sabula Khadija maye ninche nununa mimbe ka Khadija tu nyini Khadija ya yede nunumbe Khadija tu kan nafulo de nofe okuma Khadija ninsanga inkono nana aya gindo foteri muso do de wele na be foma Nafisatu bintu Munia ninga ka gindo seme ola ka fo onyena ko kata fo Muhammadu ye ko ale ba fe Muhammadu ka ale nyini ayere kuna okuma ale ka ke Muhammadu furmuso ye okuma chitara fo alakra sallallahu alayhi wa sallam alakra ay tilasi binake uma okuma Khadija asona kake ninche bilibili a furumuso ye o de la kuma mina furusiri shu ni osera munde kera o shuina yala o furusiri shu foli kela chemou na musomou de nana kene kanwa ayi o make yala o furusiri shu dongela chema na musomou nana kene kanwa abadan o make ala kira ka furusiri shu yala minfeun klongera adamadeun haklilawa abadan o make ikado furuken akunkera sanu manye kabina bange yorola furuken ka sanu fatara Allah taala kumbe nyugoya domi furuchen ka sanu noe Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam furuchen ikado anyekse flaka sanu sabula anyekse flama haramu laje atike flaka sanu tike flai ma haramu mene sen flaka sanu sen flama tama kata haramu yorola a kulo fula ka sanu sabula kulo fula ima haramu kuma lame a nun ka sanu nu ima wali muso ka parfum sumaw nu ka pomade sumaw nu ima o kasa don da ka sanu sabula haramu ma deli ka bla den kono kono bara ka sanu haramu ma deli ka jigi kono bara in kono nen ka sanu ne ma deli ka haramu kuma fo ika do furuken no Muhammadu ye ni furu siri shu noro de kumbe alakra nyakun klenala noro be akofe ni
ye kiniyan fan lajɛ nɔrɔ bɛ a numayan fan fɛ nɔrɔ bɛ a sanfɛ nɔrɔ bɛ a duguma nɔrɔ bɛ a sogo la nɔrɔ bɛ a golo la nɔrɔ bɛ a joli la nɔrɔ bɛ a dusukun na wa nin don in alakira kun kɛra nɔrɔ de ye nɔrɔ kan an b'a fɔ sallu ala nuri muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sabula Allahu taala yɛrɛ b'o fɔ an ɲɛna Qur'an kɔnɔ qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin o kuma Allahu taala yɛrɛ ko kaba ko alakira ye nɔrɔ ye o kuma n'an ko a ye sɔnli kɛ nɔrɔ kan o kuma an y'o ta nasu de kɔnɔna na an bɛ Allahu taala deli ala ka kisi ni nɛɛma caman belebele caman kɛ nin nɔrɔba in kan n'o ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam nuru shawqin min kaya qamari wa ala lahami wasum madami sallallahu alayhi wa sallam o kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam ale yɛrɛ de ye nɔrɔ ye sabula fan bɛɛ lajɛlen ye nɔrɔ ye o kuma ciden belebele in Khadija ale yɛrɛ ye jɔn ye o de la Jibril alayhi wa ala nabiyina salam a ko alakira ma sallallahu alayhi wa sallam a ko ya habiballah ya alakira ya Allahu taala kanuba i k'a dɔn Allahu taala ko k'a b'a ka salamu bila e Muhammadu kan sallallahu alaihi wasallam a tilara k'a ɲini fɛ k'i k'a fɔ Khadijatu ye ko Allahu taala ko Khadija assalamu alayki salamu bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn min rabbiha salamu bɛ ka bɔ Khadijatu dabama de yɔrɔ masa jumɛn do jɛɲɔgɔn tɛ masa min na salamu ma bɔ minisiri yɔrɔ kana Khadija ma a ma bɔ an ka diɲɛ masakɛ ni ninnu yɔrɔ kana Khadija ma a bɔra masakɛw ka masakɛ de yɔrɔ masa min n'ale ye sankaba kɔrɔta ka sɔrɔ nguloma t'a la masa jumɛn ko do salamu in bɔra de mina rahman a bɔra hinɛ masa de yɔrɔ hinɛ masa jumɛn ko do alladhi allama alquran masa min ye maaw ladɔnniya kalanfɛn belebele in kalanni na n'o ye kuranɛ ye masa jumɛn ko do khalaqal insan masa min ye adamadenni nɔniya da allamahul bayan ninga adamadenni dɔnniya faranfasiya nɔniya caman na o kuma o masa in de bɛ ka salamu bila kana Khadija ma la ilaha illallah mun de la masa belebele ye salamu bila Khadijatu kan Khadija kan nafolo de kama ala ye salamu bila kan wa i ka dɔn Allahu taala karilen do ka bɔ nafolo bɛɛ ma Khadija ka cɛnya de kama Allahu taala ye salamu bila kan wa Allahu taala tɛ filɛli kɛ kana anw farikolo n'an ka donfiniw ma o kuma mun de la Allahu taala ye salamu bila Khadija kan i ka dɔn salamu in kɛra Khadija dusukun de kama sabula Allahu taala mako bɛ anw dusukun de la salamu in kɛra Khadija ka baara de kama ala mako bɛ anw ka baara de la salamu in kɛra Khadija ka jogobaw de kama ala mako bɛ an jogow de la salamu in kɛra Khadija ka sabali de kama cidenya doni giri ninnu tali kɔrɔ ka fara alakira kan sallallahu alayhi wa sallam o kuma Allahu taala mako bɛ an ka sabali de la diinɛ in laseli kɔnɔna na ala mako bɛ sabali de la ka ala kota yi k'a to yen ala mako bɛ sabali de la ka ala bato kɛ an seko damayira la o kuma Allahu taala ye salamu bila an ba Khadija kan a ka hɔrɔma a n'a ka bonya a n'a ka ala dɔn ani dusukun sanuma min bɛ ala ka sin alakira ma sallallahu alayhi wa sallam o kuma Abu Talib a bɛna furusiri khutuba kalan nka a bi komi an ka waati korona o kuma ni Allahu taala ye sigida wɛrɛ yira an na Abu Talib ye khutuba min kalan o kuma insha Allah an bɛna don o khutuba in kɔnɔna na o kuma furu in tɔ o kɛra cogo min an da bɛna se dɔɔni ma a la o kɔfɛ alakira a si selen san 35 ko min kɛra o fana kɔnɔ an bɛna tɛmɛ n'o ye an bɛ Allahu taala deli ala ka sigida wɛrɛ yira an kɛnɛma na ala ka wasa ni kɔrɔta d'an ma ala k'an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ala kira hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam amal maslama kuma ya fa cogo min na an bɛ kira ba in sallallahu alaihi wasallam ka kibaru de kan ala ka a mɛn d'an ma ala ka si caman yira na ala ka ni sahaba bɛɛ an karamɔgɔ kɛ an b'a fo o de tɔgɔ la aw yɛrɛ ka lamɛnni an b'a fo wassalamu alaikum